سورة التوبة آية 8. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye tarata su ye, hijiriya 1443, shahru rabiu sani, min ye hijira san kalo naani na, bi su in ye o 11 na de. Miladi nasaraw ka jate 2021, san kalo 11 na, bi su in ye o 16 na ye. N bɛ Dawudabugu Masjid Rajahu, an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. Ala ko mɔgɔ fɔlɔ minnu ye limaniya ta muhajirinaw la ani ansaru, والذين اتبعوهم بإحسان, ani mɔgɔ minnu tugura ninnu kɔ, muhajirinaw la ansaru kɔ ni ɲuman ye, بإتقان, maana muhajirinaw la ansaru ye baara kɛ cogo min, u fana ye o baara cogo de kɛ. بإحسان kɔrɔ ye mun ye? Minnu tugura muhajirinaw la ansaru kɔ, minnu tugura sebaw kɔ, في الاعتقاد والأقوال والأعمال طلبا لمرادة الله سبحانه وتعالى. Minnu tugura sebaw kɔ aqida la ani kuma fɔtaw ani baara kɛcogo, والذين اتبعوا بإحسان kɔrɔ ye nin de. Minnu tugura sebaw kɔ aqidaw la, u ka aqidaw la ani kumaw la ani baara cogow la, ka Ala jati ɲini n'o ye, ninnu tigilamɔgɔ, رضي الله عنهم, Ala yɛrɛ jɛra jɛnna ninnu kɔrɔ, ورضوا عنه, olu fana jɛra Ala kɔrɔ. Ala ye sara min d'u ma, nisɔndiyara n'a ye. وأعد لهم جنات, Ala ye alijanna de bila ninnu ye, تجري تحتها الأنهار, alijanna min a yiri n'a ka sankancow kɔrɔ ni kow bɛ boli u kɔrɔ, ji ko ani di ko ani nɔnɔ ko ani dɔlɔ ko, خالدين فيها أبدا, u bɛ duumɛ alijanna in kɔnɔ abada, u tɛ bɔ. ذلك الفوز العظيم, nin de sara ye, sara min ka bon kosɛbɛ. Tuma Bun Kasiri ye nin aya kala ten, a ko: يخبر تعالى عن رضاه عن السابقين من المهاجرين والأنصار. Ko Ala b'a kɛ kan kibaruya, masa min kɔrɔtalen don, ko ale Ala jɛna ka nisɔndiya muhajirina fɔlɔw ale ansaruw kɔrɔ, والتابعين لهم بإحسان, ani mɔgɔ mɔgɔ tugura ninnu kɔ ni ɲuman ye fo ka taa kiyama. U tuguru k'u ka aqida la, u tuguru k'u ka kumakanw la, i tuguru k'u ka kɛwale la, jɛn bɛ o fana olu fana ye. Wa irdahum anhu, olu fana jɛra Ala kɔrɔ ka nisɔndiya Ala kɔrɔ bima a'adda lahum min jannati na'im al-muqim. Ala ye arijanna nɛɛma min arijanna nɛɛmalen min bila u ɲɛ, arijanna min ye duumɛli arijanna ye, u fana jɛnna n'o ye. Qala sa'abiyu, sha'abi ko ash-shabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari man adraka bayyata irdiwan amal hudubiyya. Ale ko sabiquna, mɔgɔ fɔlɔ minnu ye kɔni kɛ ka taa limaniya ma muhajirina ani ansariw, ale ko ko mɔgɔw de minnu ye ciden baya ɲɔgɔnya hudubiya sa. Wa qala adadu min ahli al-ilm, Bunkasiri ko dɔnnikɛbaga jatew dɔ fana ko humul ladina sallaw ila qiblatayn ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko sabiquna al awwaluna min al muhajirin wal ansari, ko minnu sallira ka fara ciden ka ɲɛsi yɔrɔ fila in na. U sallira ka fara ciden ka k'i ɲɛsi Baitul Maqdis ma, u sallira ka fara ciden ka k'u ɲɛsi alikaba ma. فقد أخبر الله العظيم أنه قد أرضي أن السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار. Ala y'an kibaruya ko ale Ala jɛra mɔgɔ fɔlɔ minnu ye limaniya min na muhajirinaw la ani ansaru, ko ale Ala jɛra u kɔrɔ ka yira u la asabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Kuma sahalen ye min ye, sɛbɛw dɔrɔn, ciden ka sɛbɛw, muhajirina fɔlɔw minnu donna limaniya kɔnɔ ani alansar. Muhajirinaw ye dɛ mɔgɔ minnu bɔra Maka k'u ka duw to yen, k'u ka denbaya to yen, k'u ka denw to yen, ka taa ciden nɔfɛ Madina silamɛya defali kama ni silamɛya jɔli kama, u b'a fɔ ninnu bɛ alimuhajirinaw. Alansariw ye mɔgɔ minnu fana ye Madinakaw ye, n'u ye ciden bisimila ani sɛbaw k'u bisimila, k'u lafasa n'u yɛrɛkun ye, k'u lafasa n'u ka nafolow ye, k'u lafasa n'u ka denbaya, ka diinɛ lafasa n'u yɛrɛkun ye n'u ka nafolo ani n'u ka denbaya, u b'a fɔ ninnu fana ma al ansar. Donc laɲini Ala kan bɛ sɛbaw de ma. A ko walladina tabawuhum bihisani, ani mɔgɔ minnu tugur'u kɔ ni ɲuman ye. An ko ka tugu ko ni ɲuman ye bil itiqani fil itiqadi wal aqwali wal a'mal, mɔgɔ minnu tugura sɛbaw ko u ka aqidaw la, ka tugu sɛbaw k'u ka kumakanw la, ka tugu sɛbaw k'u ka baara kɛcogo la, fo ka taa diɲɛ wuli, o bɛɛ tɔgɔ de ye wa tabiina lahum bihisani ila yawmiddin. Fa ya wayla, aw Bunkasiru ko halaki bɛ mɔgɔ ye man abghadahum, halaki bɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a ye sɛbaw kɔ, aw sabbahum, ou bien n'a ye sɛbaw nani, aw abghadan aw sabba badahum, ou bien ni mɔgɔ min ye sɛbaw dɔ kɔ ou bien i y'a nani, halaki b'o tigi ye. Halaki bɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ye sɛbaw kɔ i dusukun kɔnɔ, halaki bɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ sɛbaw nani, ou bien halaki bɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ sɛbaw dɔ kɔ, halaki bɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ sɛbaw dɔ lagosi. Wala siyama, ko kuma mana sayyida sahabati ba'da rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa khairihim, kuma mana sɛbaw ka ɲɛma ciden kɔfɛ ani sɛbaw bɛɛ ka so hɛrɛma ciden kɔfɛ, wa afdalihum, an'u bɛɛ ka fasamanti ciden kɔfɛ, ani siddiqa al-akbar, o ye jɔn ye? Tiɲɛtigiba in, wal khalifata li a'jam, ani khalifaba in, Abubakari ibn Abi Quhafata radiyallahu anhu, min ye Abubakari ibn Abi Quhafata, Ala ka jɛ ka bɔ a ma. Fa inna ta'ifatal maqdulatan, a ko jama min ye jama maloyalen ye ani jama labilalen Ala bolo, mina rafidati, a rafidaw la, siya kalite minnu bɛ sɛbaw nani, u b'a fɔ olu de ma rafida. A ko jamakulu labilalen, jamakulu lamalolen, mina rafidati, rafidaw la, yu'adduna afdala sahabati, olu bɛ seebaw ka fasamanti, u b'o o de kɔ, u bɛ yaada o de kan, wa yubghidunahum, u b'u u kɔn dusukun kɔnɔ, wa yasubbunahum, u b'u nani, yaja billahi. Seebaw ka fasamanti, u bɛ olu de kɔ k'u nani, iyazan billahi min zalika. Wa haja, a ko min filɛ nin ye, yadullu ala anna uqulahum mankusatu, nin b'a yira an na k'u ka hakiliw yɛlɛmalen de don. Mɔgɔ minnu bɛ seebaw fasamantiw kɔ ka yaada u kan k'u nani, nin b'a yira an na k'u ka hakiliw yɛlɛmalen de don. Wa qulubahum mankusatu, nin b'a yira an na k'u dusukun birilen de don, u dusukun birilen don. Fa ayina haula min al-iman bil Qur'an? A ko ninnu bɛ min ni limaniya ni kuranɛ ye? Minnu bɛ seebaw lagosi k'u nani, ninnu bɛ min limaniya la ni kuranɛ ye? Idi yasubbuna man aradiya Allahu anhum, parce que olu b'a kɛ ka mɔgɔw de nani Ala yɛrɛ jɛra minnu kɔrɔ, Ala yɛrɛ jɛra minnu kɔrɔ, olu b'a kɛ ka olu de nani. Wa ma ahalu sunnati, a ko mɛ sunna mɔgɔw ni sunna, u b'a fɔ ko sunnaw ye ko kura ye. Tafsir bun kasir ninnu, sunna de b'u kɔnɔ, sunna b'u kɔnɔ. A ko wa ma ahalu sunnati fa innahum yardawuna amman aradiya Allahu anhu, sunna mɔgɔw bɛ jɛ mɔgɔ kɔrɔ Ala yɛrɛ jɛra mɔgɔ min kɔrɔ. Fa yasubbuna man sabba Allahu wa rasuluhu wa rasuluhu, sunna mɔgɔw bɛ mɔgɔ de nani ni Ala n'a ka ciden ye mɔgɔ min nani, sunna mɔgɔw b'o de nani. Wa yuwalluna man yuwallillah, sunna mɔgɔw bɛ mɔgɔ de bisi ɲɔgɔnya, mɔgɔ min ni Ala y'a bisi ɲɔgɔnya. Wa yuwadduna man yuwaddillah, sunna mɔgɔw bɛ mɔgɔ de kɔ, mɔgɔ min ye Ala kɔ. Sunna mɔgɔw ni mɔgɔ min ye Ala bisi ɲɔgɔnya, olu b'i bisi ɲɔgɔnya, ni mɔgɔ min ye Ala kɔ, olu b'i kɔ. Wa hum muttabi'una la mubtadi'una, sunna mɔgɔw ye tugubagaw de ye delilaw kɔ, sunna mɔgɔw tɛ bidiya mɔgɔw ye, olu tɛ bidiya kɛbaga ye diinɛ kɔnɔ. Wa yaqtaduna wala yabtaduna, sunna mɔgɔw bɛ nɔminali de kɛ seebaw, taabinaw, taabi taabinaw, sunna mɔgɔw bɛ tugu olu de kɔ, sunna mɔgɔw tɛ ko kiriyeniw yɛrɛ ye. Walihaja, nin de kosɔn, hum hijibullahi almuflihun almuflihun wa ibaduhu almu'minuna, nin de kosɔn sunna mɔgɔw de ye Ala ka jama ye, jama min n'u bɛ min ɲini Ala fɛ, Ala b'a k'u ye, u bɛ siran min ɲɛ, Ala b'a u kisi a ma. Wa ibaduhu almu'minuna, sunna mɔgɔw de ye Ala ka jɔn mu'minuw ye. Nin bɛ bunkasiri de kɔnɔ, taa tafsiri ta ko sunna ye ko kura ye, an ka sunna ko to ye dɔrɔn, an bɛɛ ye silamɛ ye. N balimaw, ni aya bunkasiri ye ninnu fɔ tafsiri la, ni aya min filɛ nin ye, min ye salafiya a delila ye nin aya de ye. Aya minnu salafiya delila b'u b'u la kuranɛ la, a dɔw ye nin ye, parce que an ko salafuw ye jamakulu saba in de ye: seebaw, taabinaw, taabi taabinaw, ninnu de tɔgɔ ko salafu. Bon, nin jamakulu saba n'u ka akida bɛ mɔgɔ min bolo, u ka kuma cogo b'i bolo, u kumana, u ye kuma minnu fɔ diinɛ kɔnɔ, e b'o kumaw de fɔ. U tun bɛ baara kɛ cogo min diinɛ kɔnɔ, e bɛ baara kɛ o cogo de la. I fana tɔgɔ de ye salafu, k'i danbi ka t'u ma fo ka taa diɲɛ wuli. Jamakulu saba in de don. O de y'a to Sɛku Ibunu Useyimini ko, tuma mun y'a ɲininka ko man hum salafu salih, u ko Ibunu Useyimini ma ko salafu salihu ye jɔnw ye? A ko asalaf maanahu almutaqaddimun. A ko salafu kɔrɔ min ye luga la, mɔgɔ minnu tɛmɛna i ɲɛ. Fa kullu mutaqaddimu ala ghayrihi fa huwa salafu lahu. A ko mɔgɔ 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 min tɛmɛna e ɲɛ, o ye e ka salafu ye luga la. Walakin iza utulika lafudu salaf, a ko min n'u y'a fɔ ten ka kuma fɔ ka bila ten ko salafu, falmuradu bihi alqurunu salasatu almufaddila almufaddila. A ko n'u ko salafu ten ka bila ten, u ma fɛn wɛrɛ fara kan, ko a laɲini de ye ko jamakulu saba fasamanti min tɛmɛna, asahaba wa tabi'una wa tabi'uhum. A ko n'u ko salafu kan bɛ ninnu de ma. Wa man kana ba'dahum wa tabi'uhum haula'i hum salafu salih. A ko ni jamakulu saba fasamanti min filɛ nin ye, ko ninnu de tɔgɔ ko salafu salihu. Wa man kana ba'dahum wa sara ala manhajihim, a ko ni mɔgɔ min nana u kɔfɛ, n'u taamana u ka taama sira kan, n'u taamana u ka diina kɛcogo kan, u ka manahaji kan, ni e fana taamana u ka sira kan, fa innahu misluhum ala tariqati salaf. A ko e fana y'u ɲɔgɔnna ye, e fana bɛ salafuw ka tariqa kan. Wa in kana mutaakhiran anhum fi jamani, hali n'a y'a sɔrɔ wagati la e nana u kɔfɛ de, mais tant que i y'u nɔ minɛ u ka akida la, u ka kumacogo la, u ka baaracogo la, ko a bɛ fɔ e fana ma ko salafu, hali n'a y'a sɔrɔ e nana u kɔfɛ de. لأن السلفية تطلق على منهاج الذي سلكه السلف الصالح. Ko n'u ko salafu, a kɔrɔ de ye ni donna sira la, salafu salihu tun bɛ sira min kan, ko ni e fana donna o la, ko a b'o fɛ e de ma ko salafu. Kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam, komi ciden y'a fɔ cogo min, inna ummati sataftarugu ala salasi wa sabina firqa. Ciden ko ale ka manton bɛna fara k'a kɛ jamakulu 73, kulluha fi nari illa wahida. Ko 73, ko a bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ, jamakulu kelen ni jamakulu kelen tɛ. Man kana, o jamakulu kelen, u ye ciden ɲininka, u ko jɔn dɔ? A ko wahiya jamaa. Na cogo dɔ la ko wahiya jamaa, k'olu de ye jama ye. O fi lafzi man kana ala misli ma ana alayhi wa ashabi. Na cogo dɔ la, ciden ko ni nin ka seegow bɛ min kan, ni mɔgɔ minnu b'o o ɲɔgɔnna kan. وبناء على ذلك تكون السلفية هنا مقيدة بالمعنى. Ni yɔrɔ n'u ko salafiya, a bɛ bila maana de kan, jamakulu saba ka sira mɔgɔ minnu b'o kan. Fa kullu man kana ala minhaji sahaba wa tabi'ina wa tabi'uhum bi ihsan fa huwa salafi. Aw a ko mɔgɔ o mɔgɔ ni e bɛ de sɛbɛw ka taasira de kan, ani taabinaw ani taabi taabinaw, e tugur'u ko ni ɲuman ye, i b'u ka sira kan, a ko ko tɔgɔ fana tɔgɔ de ko salafu. E de tɔgɔ fana tɔgɔ de ko salafi, i ye salafu de ye. Wa in kana fi asrina, hali n'a y'a sɔrɔ ko tigi b'an ka wagati in de la, hali n'a y'a sɔrɔ e b'an ka wagati de la, mais nin jamakulu saba, tant k'i tugur'u ko akida la, ani kumacogo la diinɛ la, ani baara kɛcogo la, ko a bɛ fɔ e fana ye ko salafu, hali ni b'an ka wagati in de la. Haja huwa alqarnu alrabi'u asra ba'da alhijra. A ko an filɛ karani min na, ko o ye karani 14 na de ye hijira kɔfɛ, maana 1400, an b'o de la, 1440 ɲɔgɔnna de b'a kan. O de y'a fɔ ko an bɛ ɲɛnamaya wagati min na sisan, karani 14 na de don hijira kɔfɛ. Donc hali ni e bɛ nin wagati de la sisan, tant que nin jamakulu saba ka ayiwa hakilina i b'o de kan, a b'o fɔ e fana ye ko salafu, e fana ye salafiya de ye. Nin ye Ibnu Usaymin rahimahullah, ale ye min fɔ salafiya la. U ye lejina dayima ɲininka, u ko ma hiya salafiyatu wa ma araikum fiha? Ko salafiya ye jumɛn ye? Aw ka hakilina ye mun ye salafiya la? O ko asalafiyatu nisbatu ila salafi. Ko salafiya kɔrɔ ye mun ye? Ko n'u ye mɔgɔ min danbe ka taa salafuw ma. Wa salafu wa hum sahabatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa a'immatul huda min ahli al-quruni salasa radiyallahu anhum. Lajna dayima ko salafu ye mɔgɔ minnu ye, ko ciden ka sahabaw ani diinɛ kanda ɲɛmaw karani saba in na, karani saba in, sahabaw, tabinaw, tabi tabinaw, u b'a fɔ ninnu de ma ko salafu. Alladhina sahida lahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil khair. Jamakulu min ni ciden ye seereya k'u ye ni hɛrɛ ye. Fi qawlihi, a ka kuma la, khayrun nasi qarani summa alladhina yulunahum summa alladhina yulunahum. Ciden ko jama bɛɛ ka sɔn hɛrɛ ma, ko o ye ale ka jama in de sahabaw. Ko o kɔfɛ minnu bɛ tugu olu kɔ, tabinaw. Ko o kɔfɛ minnu bɛ tugu olu fana kɔ, tabi tabinaw. Nin jamakulu saba, ciden ye seereya kɛ nin jamakulu saba ni hɛrɛ ye. O kɔfɛ ciden ko summa yaji'u aqwam tasbiqu shahadatahum shahadatu ahaduhum yaminahu wa yaminahu shahadatuhu. A ko mɔgɔ bɛna ninnu kɔfɛ, nin karani saba in kɔfɛ, u ka seereya bɛ bila u ka kalili ɲɛ, u ka kalili bɛ bila u ka seereya ɲɛ. Maana lagosili bɛna kɛ olu la dɔɔnin. Rawahu limamu Ahmad fi musnadihi wal Bukhari wa Muslim. Ni hadisa imamu Ahmadu y'a mafula ka musnadu kɔnɔ ni Bukhari ni Muslim. Wa salafiyuna, lejina dayima de ka kuma filɛ nin ye. A ko n'u ko salafiyuna jam'u salaf, ko salafu faralen ɲɔgɔn kan arabu kan na, u b'a fɔ de ma salafiyuna nisbat ila salafu wa qad taqaddama ma'nahu. N'u ko salafiyuna jamu salaf, u y'u tugu danbe ka taa salafu de ma, komi an ye salafu maana fɔ ka tɛmɛ cogo min, sahabaw, tabinaw, tabi tabinaw, nin jamakulu saba de ko salafu salihu. N'u ko salafiyuna u bɛ salafi i danbira ka taa nin jamakulu saba de ma. Wa hum alladhina saru ala minhaji salaf, olu de bɛ mɔgɔ minnu taamana salafu ka sira kan, min itibali kitabi wa sunna, min ye ka tugu kuranna kɔ ani sunna, wa da'watu ilayhima, ani ka weleli kɛ ka taa kuranna ni sunna ma, wal amalu bihima, ani ka baara kɛ ni kuranna ni sunna ye. Fa kanu bidhalika ahlu sunna wal jamaa. Nin de kosɔn u kɛra sunnamɔgɔw ye, u kɛra jama ye, ahlu sunna wal jamaa. Lejna dayima o fana ye nin jaabi nin cogo la. Tuma mun ye nin jaabi, u ko o billahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama. O n balima salafu filɛ, salafiya tɛ ko wɛrɛ ye o, jamakulu saba min filɛ ka fɔ yan dɛ, sahabaw ani mɔgɔ mɔgɔ tuguru kɔ, tabinaw ani tabi tabinaw, nin jamakulu saba, ni mɔgɔ min tugura ninnu kɔ akida la, kuma cogo la, baara cogo la, e de tɔgɔ ye ko salafu, hali n'i bɛ nin wagati de la. Ayiwa, k'i danbe ka taa nin jamakulu saba fana ma, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a ko la ayiba ala man ajhara majhaba salaf. A ko lebu tɛ mɔgɔ kan dɛ, mɔgɔ min n'i ye salafu ka taabolo bange mɔgɔw ye, a ko lebu t'i kan. Wa antasaba ilayhi, ou bien n'i y'i danbe ka taa salafuw ma, ko o tɛ lebu ye e ma. Wa ataja ilayhi, n'i y'i yɛrɛ bonya k'i yɛrɛ danbe ka taa ka waso ni salafiya ye, a ko lebu t'i kan dɛ. Bal yazibu qabulu zalika minhu bil intifaq. Ko bal a wajibira de ni mɔgɔ min ko ne ye salafu de ye, a y'a yɛrɛ danbe ka taa salafiya ma, ka a yɛrɛ kɔrɔta ni salafiya ka kuma ye, a m'a fɔ ni yɛrɛ tanu ye pour k'a yira n bɛ olu de la. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko tigi ko lebu t'a kan dɛ, ko a wajibira yɛrɛ an k'o kuma mina a tigi ma dɛ, bil intifaq, ko dɔnnikɛbaw bɛɛ de bɛnn'o kan, dɔnnikɛbaw bɛɛ de bɛnn'o kan. Fa inna majhaba salaf la yakunu illa haqqa. A ko parce que salafuw ka taabolo ko foyi tɛ ni tiɲɛ tɛ. Salafu ka taabolo tɛ foyi ye ni tiɲɛ tɛ. Bun Taymiya ye nin kuma fɔ a ka Majmu Fatawa jiju naaninan 149, a ye nin kuma fɔ yen. Donc k'a yira salafuya jamana in kɔnɔ, a bɛ dɔw bolo komi bidiya, a bɛ dɔw bolo komi jamakulu dilalen de don, a bɛ dɔw bolo ko ko kura de don. Salafiya tɛ fɛn wɛrɛ ye, a delila bɛ kuranna kɔnɔ, seyibaw, taabinaw, taabi taabinaw, n'i tugura olu kɔ dɔrɔn, e de tɔgɔ ye ko salafu, hali n'i b'an ka wagati in na. Ayiwa, k'i yɛrɛ danbe ka t'o ma k'a fɔ ne ye salafiya de ye, ou bien ne ye salafu de ye, ou bien salafiyuna, o tɛ lɛbu ye, o tɛ bidiya ye, o tɛ ko kura ye, o tɛ lɛbu ye. Sɛku Islam Bun Taymiya ko lɛbu t'a tigi kan, bali a wajibira an ko minɛ a tigi la de. Sɛku Salih Fawzan Fawzan ko a bɛ wajibi ka yɔrɔ dɔ la yɛrɛ, ni ɲagambi bɛ yen, bidiyamɔgɔw bɛ yen, gurupu wɛrɛw bɛ yen, a bɛ wajibi kan e bɛ fan min, i ko o fɔ an ye pour an k'a dɔn i bɛ jamakulu min na. Wa u bɛ wajibi ka yɔrɔ dɔ la yɛrɛ, arafidaw bɛ yen, maturudiyaw bɛ yen, jahamiyaw bɛ yen, muwatijilaw bɛ yen, kawarijiw bɛ yen, kadariyaw bɛ yen, nin bɛɛ ye jamakulu de, a ka ca. Bon, ni e b'o yɔrɔ la, nin jamakulu bɛɛ bɛ o yɔrɔ la, e ko e ye silamɛ ye, nin bɛɛ b'a fɔ fana ko ale ye silamɛ de, mɔgɔ si t'a fɔ ko ale ye kafiri ye. Ciden ye jamakulu 73 min fɔ, 72 in bɛɛ ye silamɛ de. Ciden ye 72 min fɔ k'o bɛɛ bɛ don tasuma de kɔnɔ, a bɛɛ silamɛ. U bɛ danbe ka taa silamɛ de. Ummatu dawa, u bɛ ummatu dawa, ummatul ijaba. 72 in bɛɛ bɛ ummatul ijaba in de la. Ni min ye ummatu dawa, kafiriw, olu sen tɛ nin 72 la o. 72 in bɛ silamɛ. U ka bidiya de dun u lase tasuma ma. Donc ni o 72 in bɛ silamɛ de ye, ni e ko e silamɛ de ye dɔrɔn, i ye jahamiya de ye wa, i ye mu'tazila de ye wa, i ye khawariji de ye wa, i ye kadariya de ye wa, i ye siya de ye, i ye rafida de ye wa, ah, donc fo i ka faranfasiya de nati. Salafu salihu bɛ ahali sunna wal jamaa ala manhaji salafu salih o bɛ. Donc n'i b'o de kan, i b'o de bange, an n'a dɔn i tɛ rafida ye, an n'a dɔn i tɛ siya ye, an n'a dɔn ko i tɛ khawariji ye, an n'a dɔn ko i tɛ jahamiya ye, an n'a dɔn ko i tɛ kadariya ye. Donc fo ninnu ka faamu, ninnu tɛ ko kura ye, ninnu bɛ diinɛ kɔnɔ de tuma min diinɛ ɲagambira. Bon, façon jamakulu cayara diinɛ kɔnɔ, a bɛɛ b'a yɛrɛ wele ko ale ye sunnamu, a bɛɛ b'a yɛrɛ wele ko ale ye silamɛ de. Labuda sisan faranfasiya de ka kɛ e bɛ jama min na, i k'o fɔ an ye k'i dɔn. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. Ala masa min kɔrɔtalen don, a b'a ka ciden kibaruya, a ka tanu n'a ka kisi b'a kan, ko arabu filɛ dɛ, arabu minnu n'u bɛ Madina kɛrɛfɛ duguw la, munafagiw b'u la, madinankaw yɛrɛ dɔ fana bɛ munafagiw dɔn. Ala ko wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun, a ko Madina burusumɔgɔw, burusudugu minnu bɛ Madina kɛrɛfɛ, mɔgɔ minnu bɛ o burusumɔgɔ minnu bɛ, munafagiw b'u la dɛ, munafagiw b'u la. Madina burusumɔgɔw, munafagiw b'u la. Wa min ahalil madinati, ayiwa madinankaw yɛrɛ fana munafagiw bɛ, maradu ala nifaq, mais olu entraînement munafagiya in kɔnɔ, olu n'a delila, mɔgɔ caman t'a du o la. Tant que u dumelen b'a la, u ni munafagiya delila, u mɛnna a kɔnɔ, u dumela a kɔnɔ, olu ta caman tɛ u t'a dɔn. Madina yɛrɛ mɔgɔw dɔ bɛ munafagiw de dɔn, ayiwa u dumelen de b'u ka munafagiya la fana, u n'a delila ka entraînement la. Tant que u b'a kɛ kɛcogo la, bɛɛ t'a faamu, mɔgɔ bɛɛ t'u dɔn fana. Tant que u n'a delila, u dumelen b'a kɔnɔ, maradu ala nifaq. La ta'lamuhum, aw t'u dɔn. Tant que ni munafagiya delila, u mɛnna a kɔnɔ, u b'a kɛ ni keguya ye, aw t'u dɔn yɛrɛ. K'a sɔrɔ munafagiw de don, u b'aw bolo Madina. Nin ni aya tɛ ɲɔgɔn wuli. Ni Ala ko ya la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, aw t'u dɔn, ni Ala de b'u dɔn. Munafagi minnu bɛ Madina, aw t'u dɔn, ni Ala de b'u dɔn. O ni aya tɛ ɲɔgɔn wuli. Aya min ni Ala ko walaw nasa'u laraynakahum fala ta'rifannahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. Aya dɔ la, Ala ko n'a tun diyara ni Ala ye, n tun bɛ munafagi ninnu yira aw la. Mais a b'u dɔn n'u ka taamasiyɛnw ye, a b'u dɔn u ka kumacogo la. Bon, ni Ala ko u b'u dɔn ni taamasiyɛn de ye, u b'a dɔw dɔn ni taamasiyɛn, mais u t'u yɛrɛ jaati dɔn. A dɔw bɛ yen, u t'u jaati dɔn, u bɛ dɔw dɔn n'u taamasiyɛn. O ni aya in tɛ wuli. Ni Ala ko la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, o ye Ala b'u jaati de dɔn. Munafiki bɛ Madina, Ala b'a bɛɛ dɔn. Mais ciden ni mumini, u bɛ dɔw de dɔn n'u taamasiyɛnw, o yɛrɛ a jɛlen t'u ye, mais a ka kumacogo n'a ka lahalaw, u bɛ se ka sɔmi a la ko nin ye munafiki ye. Mais k'a fɔ a jaati ye munafiki ye, a dankaniya t'u bolo, i bɛ se ka dɔn ni taamasiyɛnw dɔ ye. Aya laɲini de o de ye. Li'anna haja min babi tawassumi fihum bisifati ya'rifunaha ya'rifuna biha. Ni aya min filɛ nin ye, ni Ala ko a b'u dɔn n'u ka taamasiyɛn, o ye jateminɛ dɔ de ye. I bɛ se ka jateminɛ dɔ kɛ munafaki dɔ la, ka jate minɛ ni o ye, ani n b'a jaati dɔn ko munafaki dɔ, o tɛ kelen ye. Aya laɲini b'o de la. Sanu'ajibuhum marratayni. Ayiwa, Ala ko ni munafaki minnu bɛ Madina, n'u n'u ka munafakiya delila, u mɛnna a kɔnɔ, aw t'u dɔn, ni Ala de b'u dɔn. Ala ko ale Ala bɛ ni munafakiw, ale Ala b'u lajaba siɲɛ fila. Dɔw ko lajaba siɲɛ fila in ye mun ye? Kaburu lajaba ani kiyama lajaba. Dɔw ko diɲɛ lajaba ani kaburu lajaba. Diɲɛ lajaba ye mun ye? Fagali ou bien silamɛw n'u minɛ jɔnya la. Dɔw y'a kɛ o ye. Mais munafaki, tant que n'ale y'a ka munafakiya, ni munafaki kɔni bɛ silamɛya de bange, ale tɛ kɛlɛ, ale tɛ kɛlɛ. Donc ni Ala b'u lajaba siɲɛ fila, o ye de kaburu lajaba ni kiyama lajaba. N b'u lajaba kaburu kɔnɔ, n b'u lajaba kiyama. Dɔw ye aya in kɔrɔ kɛ o ye sanu'ajibu marratayni. Dɔw ko yaani alqatlan wa sabuya, ko faga ani ko minɛ jɔnya la. Wakila bil juwi wa ajabil kaburi. Dɔw ko n b'i lajaba siɲɛ fila, ko kɔngɔ diɲɛ kɔnɔ ani kaburu lajaba. Summa yuradduna ila azabi azim, o kɔfɛ Ala n'u segin ka taa lajaba ma kiyama. Wakila ajabu dunya wa ajabu fil kaburi. Dɔw ko n b'u lajaba siɲɛ fila, ko a kɔrɔ ye mun ye? Diɲɛ lajaba ani kaburu lajaba. Summa yuradduna ila azabin azim, o kɔfɛ Ala n'u segin ka taa lajaba belebeleba ma, annar, min ye jahannaba tasuma ye kiyama. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. Tuma min Ala ye munafagiw ka lahala bange, minnu tora kɛlɛ kɔfɛ, a diyara u yɛrɛ ye, u tora kɛlɛ kɔfɛ ka ciden nkalontigali kosɔn ani ka sika silamɛya sariya la. Tuma min Ala ye ni munafagu suguw ta bange, min an ɲɛ bɔra munafagu minnu ka kibaruya la, ni Ala ko a b'u lajaba siɲɛ fila, Ala bɛna mɔgɔ wɛrɛw ka kibaruya fɔ minnu tora kɛlɛ in kɔfɛ, mais olu tɛ munafagu ye, baara ɲuman b'u bolo. Kɛlɛ in tɔli kɔfɛ tɔli ye baara jugu kɛ o ye, mais baara ɲuman wɛrɛw fana b'olu bolo. Ala ko wa akharuna, a ko mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen, atarafu bi junubihum, olu yɛrɛ jɔra u ka junubu la ka jɔn ko Ala fo k'a fɔ a an ye kɛlɛ in, an ma taa kɛlɛ ɲɛ, kɛlɛ kɔfɛ tɔli min an y'a kɛ, a ma ɲɛ, an ye Ala sɔsɔ, an ye junubu kɛ dɛ, an tora kɛlɛ min kɔfɛ, an ye junubu kɛ. U yɛrɛ jɔra nin na ka nin fɔ ka sabati u yɛrɛ kan. Khalatun amalan saliha wa akhara sayya, olu ye baara ɲuman ɲagami ani baara wɛrɛ b'u bolo, o ye baara jugu de. Kuma laɲini mun ye? U ye baara ɲumanw ni baara juguw ɲagami ɲɔgɔn na. Maana u ka baaraw dɔ bɛ, o ye baara ɲumanw ye, u ka baaraw dɔ bɛ, olu ye junubuw ye. Baara ɲuman b'u bolo, baara jugu b'u bolo. Asallahu an yatuba alayhim, ninnu tigilamɔgɔw Ala bɛ tuubu kɛ ninnu ye. Tant k'u yɛrɛ nimisira, u yɛrɛ y'a dɔn k'u ye junubu kɛ, Ala bɛ tuubu kɛ ninnu ye, a bɛ ninnu ka tuubu minɛ. Inna Allaha ghafur, Ala ye jɔn suturabaga de junubu la, n'a b'a yafa ye, a b'i sutura, i bɛ Ala sɔsɔ, a b'i sutura, a bɛ sagɛ ka yafa ye, o de ye ghafur ye. Arahim, hinɛ masa de Ala ye ka taa ka jɔn ma. Donc min filɛ nin ye, Bunkasiri ko, a ko ni n jiginna, hali n'a y'a sɔrɔ aya in jiginna mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnlenw de kan, ko aya laɲini ye gorobali de, ko a bɛ mɔgɔ junubutɔ bɛɛ de ta. Annaha ammatu fi kulli mujnibina alqati'ina almughlitina almutalawiyinina, ko a bɛ junubutɔ bɛɛ de ta, mɔgɔ minnu ye junubuw kɛ ka baara ɲumanw ani baara juguw ɲagami, ko nin b'a o tigi bɛɛ da ta fo ka taa kiyama. Mɔgɔ mɔgɔ ne ye baara ɲumanw ni baara juguw ɲagami ɲɔgɔn na dɛ, baara ɲumanw b'i bolo fan dɔ la, i ka baaraw dɔ ye junubuw ni baara juguw ye, n'i tuubira ka taa Ala ma, Ala b'i ka tuubu minɛ. O ye bɛɛ dɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ a jiginna mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnlenw de kan, a y'a laɲini fo ka taa kiyama, a bɛ baara kɛ junubutɔ bɛɛ kan. Mɔgɔ min ye junubu kɛ n'i tuubira ka taa Ala ma. Sumurata bun Jundabi hadisa nana, a ko ciden ko kisi ni nɛɛma b'a kan, ciden ko ale ma, atani leylata atiyani fa abta'asani, ko sinɔgɔ la, ko nabaga fila nana ale ma sinɔgɔ la, k'u fila y'ale kunu. Fa antahaya bi ila madinati mabniyati bilabani jahabi wa labani fiddati, ko sigo in na, ko nu ale taara dugu dɔ la, ko dugu in dɔ dilalen don ni sanu ye, a dɔ dilalen don ni warijɛ. Fatalaqana rijalu, ko olu ni cɛw dɔ bɛnna, sataru min khalqihim ka ahsan ma anta rayi, ko n'u y'u dancogo ye, n'u y'u fan dɔ ye, o ye i bɛ i ye ɲuman min ye ka tɛmɛ ɲuman bɛɛ kan, o fan dɔ bɛ komi o de. Wa sataru ka akhbah ma anta rayi, u ka fan dɔ, ka tilancɛ dɔ in, n'i y'o fana lajɛ, e ye fɛn jugu min ye ka tɛmɛ fɛn jugu kan, o fana bɛ komi o de. Maana u tilancɛ ka ɲi, u tilancɛ man ɲi. Qala lahum ijhabu, u k'u ma a ye taa. Faqa'u fi jalika nahari, u taara, u ye kɔ dɔ, a y'a sɔrɔ kɔ dɔ bɛ, u taara bin o kɔnɔ. Ko a ye taa ka taa bin nin kɔ in kɔnɔ, u taara bin kɔ in kɔnɔ. Summa rajau ilayna qad jahaba jalika su'anhum, o kɔfɛ u sagira ka n'u ma, fan min tun ye fan jugu ye, juguman in taara ka bɔ u ma, u bɛɛ kɛra ɲuman ye. Fasaru fi ahsan surati, u labanna ka kɛ sawura ɲuman na. Qala li hajihi jannatu adnin, a ko sogo in kɔnɔ, qala li mɔgɔ fila in, fila min y'ale kunu sogo na, n'u n'a taara o dugu in na, u ko an filɛ ka na dugu min na dɛ, n'a fan dɔ dilalen don ni sanu ye, a fan dɔ dilalen don arijanɛ ye, warijɛ ye, ko jannatu adinɛ in de don, ko arijanna de don. Wa haja manjiluka, u ko ciden ma sogo in na k'u ye so dɔw yira ale la arijanna, ko nin ye e ka so de. Qala li, ko fula in ko ale ma, wa amma alqawmu alladhina kanu sataru minhum hasanu wa sataru minhum khabihu, a ko mais an ye mɔgɔ minnu ye n'u tilancɛ in ka ɲi, u tilancɛ in man ɲi, fa innahum khalatu amalan salihan wa akhara sayya tajawwaja Allahu anhum, k'olu ye mɔgɔw de, mɔgɔ min ye baara ɲumanw ni baara juguw ɲagami ɲɔgɔn na, mais Ala tɛmɛna u ka baara jugu ninnu na. O de ye n'i y'u ye, i y'u ye, U ka fan dɔ tun ka jugu kosɛbɛ, u ka fan dɔ tun ka ɲi kosɛbɛ. U k'u ka taa bi kɔ dɔ kɔnɔ. U taara bi o kɔ in kɔnɔ, u bɔlen o kɔ in kɔnɔ, u farikolo bɛɛ ɲana. Juguman min tun b'u la, a taara ka b'o la. Kɔrɔ ye mun ye? Junubutɔ minnu bɛ ɲuman ni jugumanw kɛ, n'u tubira, ni Ala bɛ tɛmɛ u ka junubu la, ko laɲini ye o de ye. Donc nin y'a yira na, hadamaden kelen kelen, mɔgɔ o mɔgɔ, fo ka taa diɲɛ wuli, n'i kɛra junubutɔ ye, i kɛra Ala sɔsɔla ye, baara ɲuman b'i bolo fan dɔ la, baara jugu b'i bolo fan dɔ la, n'i tubira ka taa Ala ma, Ala b'i ka tubu minɛ. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. خذ من أموالهم صدقة. أمر تعالى رسوله صلى الله عليه وسلم. Ala ye ɲamarili kɛ masa min kɔrɔtalen, a y'a ka ciden ɲamariya bi an ya'khudha min amwalihim sadaqata, ko sɛbɛn muminu ka nafolo, ko a ka sadakati minɛ a la. Yutahhiruhum wa yuzakkihim biha, a k'u sɛnɛya k'u ka nafolo in bugu ka jiri ni sarakati in bɔlen. Wa haja amu bunkasiri ko nin fana ye amu de ye. Wa in ada ba'duhum damira fi amwalihim ila wa akharuna atarafu bi junubihim khalatu amalan saliha wa akhara shay'a. A ko hali n'a y'a sɔrɔ tafsirikɛlaw dɔ ye nin aya sagi ka taa an bɔra mɔgɔ minnu ma dɛ, minnu ye baara ɲuman ani baara jugu ɲagami ɲɔgɔn na, ko ciden ko ko Ala ko ciden ka olu bɛ ka nafolo minɛ la ka sarakati bɔ. Mais a ko aya in amu de don, amu de don. Nin aya jaka derela ye nin de, ko ciden ka jaka minɛ mɔgɔw la, maaniw jaka. U fule ka taa nin aya de tawilu, komi an bɛna la cogo min. A ko li haja atakada badu mani jakati min ahya'il arabi anna dafa jakati ila al-imami la yakun wa innama kana haja khassa bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. A ko nin de kosɔn, ciden fatulen kɔfɛ, Madina burusumɔgɔ minnu dɔ tun bɛ yen, olu ye jaka dili bali, olu ye jaka dili bali, ko jaka ko alimami silama ɲɛma komi ciden, ko Ala k'o de ka jaka minɛ mɔgɔw la, ko tant que ni ciden tɛ balo la, ko a tɛ daga mɔgɔ si ka jaka minɛ mɔgɔ la, maani jaka. U y'u ka delila kɛ ni nin aya de. Walihaja ahtaju bi qawlihi ta'ala khudhu min amwalihim sadaqata al aya, ka taa aya laban. U ye delila kɛ ni nin aya de ka taa aya laban, ko Abubakar Sidiki n'a ka jama ma k'olu tɛ jaka di mɔgɔ wɛrɛ si ma, ko Ala ko ciden de ma khudh min amwalihim sadaqa, ko ni ciden tɛ balo la, ko olu tɛ jaka di mɔgɔ si ma. U y'u ka delila kɛ ni nin aya de. وقد رد عليهم هذا التاويل الفهم الفاسدة. U ka aya kɔrɔ min filɛ nin ye, u ye aya kɔrɔ kɛ min ye ten, ka tawili k'a kɛ min ye ten, ani nin faamu jugu min tun b'u bolo, dɔ ye aradu k'u ka Abubakar Sidiq wa sa'iru sahabati, Abubakar Sidiq ani sebaw tɔ, u ye aradu k'u ka nin faamu jugu kan. O de y'a to mɔgɔ dɔ bɛ se ka delila ka ni aya dɔ ye, mais a bɛ se ka kɛ ale ye aya in tawilu k'a kɛ fɛn ye aya laɲini tɛ min ye, ou bien a bɛ y'a sɔrɔ a ye aya in faamu faamu cogo jugu la. Depuis sɛbɛw tile, o tun bɛ kɛ, mais sɛbɛw b'a bɔ i bolo de. Manu jaka, u tun bɛ ni aya faamu faamu jugu la, mais Abubakar Sidiki ni sɛbɛw tɔ ye aradu k'u kan. Wa qataluhum hatta adaw jakata ila al-khalifati, u y'u kɛlɛ f'u ye jaka di ciden ka kalifa ma, Abubakar Sidiki, kama kanu yuwaddunaha ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, komi u tun b'a di ciden ma cogo min. Hatta qala Siddiq, fo abu ewa Abubakari a ko ma: wallahi law manawuni annaghan. Wa fi riwayati in qala kanu yuwaddunahu ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam la uqatilannahum ala manihi. Abubakar Sidiki ko n kala ni Ala ye. U tun bɛ ɲaamɛ dennin min di ciden ma, ou bien hali n'a a kɛra komi garan ɲɔgɔnna de, i bɛ ɲaamɛ siri ni garan min ye, o ɲɔgɔnna min tun bɛ di ciden ma jaka la, n'u y'a bali, n'u ma di ne ma, n b'u kɛlɛ a balili kan, n b'u kɛlɛ de f'u k'a di. Abubakar y'u kɛlɛ fana. U tun ye nin aya faamu faamu ko jugu min ye, a y'a bɔ u bolo k'ara dɔ k'u kan k'u kɛlɛ. U ye jaka di Abubakar Sidiki ma. Donc nin aya kɔrɔ de don jaka ka mina. Dɔnnikɛbaaw filɛ ka delila kɛ ni nin de ye k'a fɔ jaka a wajibira nafolo de la, k'a fɔ juru de bɛ ne la, juru min bɛ ne la a ka ca n ka nafolo yɛrɛ ye, donc jaka tɛ ne la. Dɔnnikɛbaaw ko ayi, jaka ma dilo e ka in na, o jaka in dilo la nafolo min b'i bolo dɛ. Khudh min amwalihim, Ala ko ciden ma de u ka nafolo minɛli kɛ ka bɔ u ka nafolo de. Tant que nafolo bɛ e bolo ka bɛɛ ɲɛ b'a la, i bɛ baara kɛ n'a ye, nafolo de fɔra ko jaka in bɛ minɛ i ka nafolo de la. Juru b'i la o, an t'o dɔn, an t'o ɲɛɲini fana. Tant que nafolo bɛ e bolo kɔni na, an ɲɛ b'a la, a ye nisabu bɔ san yɛlɛmana la, jaka bɛ minɛ i la de. Ni juru b'i la, i ka juru sara kɛ. N'i ye ka nafolo nafolo b'i bolo, n'i y'a bɛɛ ta k'a di jurumanitigiw ma, i ka juru sara n'a ye, i bolo lankolon tora san yɛlɛmana, mɔgɔ ɲɛ t'i nafolo la i bolo, jɔn b'a fɔ i ka jaka bɔ? Mɔgɔ si t'a fɔ i ka jaka bɔ. Jaka dir'o la nafolo in de la. Et puis dɔnnikɛbaaw y'a yira ciden sallallahu alaihi wasallam a tile la, a tun bɛ a ka jaka minɛnanw ci ko a ye taa jaka mina, mais ciden tun t'a f'u ye ko n'a nana nafolotigi min na, a y'a ɲininka fɔlɔ juru b'a la ou bien juru t'a la. Ciden tun tɛ nin fɔ a ka jaka minɛnanw ye. Ni ciden fana ka jaka minɛnanw nana e ma, u t'i ɲininka yɛrɛ juru b'i la wa, juru t'i la wa, ko k'a sɔrɔ o wagati fantanya tun bɛ yen, nafolotigiw tɛ manqué juru la. Mais ciden ka jaka minɛna tun tɛ mɔgɔ ɲininka juru b'i la ou bien juru t'i la, i t'o ɲininka yɛrɛ. N'olu nana, u b'u ka nafolo de jate, n'u ye hakɛ min sɔrɔ i bolo dɔrɔn, u b'a jaka minɛ, u bɛ taa. Awa ko Usumana buna Afana fana ko ni san yɛlɛma surunyana, a bɛ kutuba kalan, a b'a fɔ nafolotigiw, juru bɛ min na, i ka juru sara dɛ. N'i m'i ka juru sara, ni anw ka cidenw sera i ma, an ye hakɛ min sɔrɔ i bolo, i ye hakɛ min sɔrɔ i bolo, u b'o de jate ka jaka minɛ. Usumana tun bɛ nin kutuba kalan. Ani fana n'an ko juru bɛ min na, jaka t'i la, jaka bɛ wajibiya jɔn kan diɲɛ kɔnɔ? Ni miliyaritigi yɛrɛ ko banki juru de bɛ ale la, jɔn bɛ se ka nkalon tigɛ la? N'an ko de ko ni juru b'i la, e kana jaka bɔ, jaka bɛ wajibiya jɔn kan diɲɛ kɔnɔ? N'an taara hali milliardaire tigi, milliardaire, n'an taara a ma sisan, ee a b'a fɔ ne ni banki de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ, ne de banki de bɛ baara kɛ, juru bɛ ne la. An bɛ se ka jaka minɛ la wa? An bɛ se ka jaka ko fɔ a ye wa? Donc o la dɔnnikɛlaw ka kuma salen, balimaw, jaka ni juru tɛ ɲɔgɔn sira la dɛ. N'i ka nafolo kɔni n'a b'i bolo san yɛlɛmana la, i nisabu bɔ, i ka jaka bɔ. Ko juru b'i na, o t'a bali dɛ. E min e ka juru minnu bɛ mɔgɔw la kɔni, o bɛ se ka faamu. Dɔnnikɛlaw y'o tila ka taa tila yɔrɔ ma fila. Fɔlɔ, ni e ka juru de, e de ka juru bɛ mɔgɔ dɔ la, a tigi ye setigi de ye, juru sarala de don fana, e yɛrɛ de m'a kani dɔrɔn. N'i y'a kani don o don, a b'i ka juru, a b'a sara i ye. Nin juru sugu bɛ komi i ka nafolo jɛn de ye, a lasagolen de bɛ yɔrɔ la dɔrɔn. San yɛlɛma san yɛlɛma, i bɛ nin fana jate i ka nafolo la, i b'a jaka bɔ. Juru cogoya filanan, e ka juru bɛ mɔgɔ dɔw la, fantan de don ou bien fantan tɛ dɛ, setigi don, mais a tɛ mɔgɔ ka juru sara. Ou bien e ka juru bɛ faama de la, masakɛ de la, e tɛ se ka kani yɛrɛ. Dɔnnikɛlaw ko nin juru sugu, n'i b'i ka nafolo jate, kana nin jate ko a to yen, nin jaka t'i kan, nin to yen. Ni Ala ye garijɛgɛ k'a la san min, i b'o san kelen jaka bɔ a la. Nin ye ka juru minnu bɛ mɔgɔ la. Mais k'a fɔ mɔgɔ ka juru bɛ ne la wa, n b'a tigɛ ka bɔ jaka la fɔlɔ, n tɛ jaka bɔ, ayi, o tɛ kuma sahalen ye dɛ. Tant que san yɛlɛmana, nafolo nafolo b'i bolo, a bɛ jate, i ka jaka bɔ. Khudh min amwalihim sadaqata tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Ayiwa, i ka duwawu k'u ye fana. Ciden, ni mɔgɔ min nana n'i ka jaka, nana n'a ka jaka ye, i y'a ka jaka minɛ, duwawu k'a ye. Ay ud'u lahum wastaghfiru lahum, duwawu k'u ye, i ka Ala yafa deli u ye. Wa salli alayhim kɔrɔ ye min de, duwawu k'u ye, i ka Ala yafa deli u ye. A nana Abdullahi ibn Abi Awfa bolo, qala kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, a ko Nabi ɲuman tun kɛra, iza utiya bi sadaqati qawmi salla alayhim, ciden tun kɛra n'u ni mɔgɔ minnu ka jaka nana k'a d'a ma, a bɛ duwawu k'u ye. Fatahu abi bi sadaqatihi, a ko ale fa nana n'a ka jaka ye. Faqala, ciden ko, allahumma salli ala ali Abi Awfa, a ko Ala, Abi Awfa ni a ka denbaya, Abu Awfa dunkew, i ka nɛɛma k'u kan, i ka yafa k'u ye. Bon, dɔnnikɛbaaw ye delila kɛ ni nin de ye k'a fɔ ka salli mɔgɔ kan, i bɛ se ka salli mɔgɔ kan min tɛ cidenw ye sallallahu alaihi wasallam, mais i kana kɛ laada de ye. A tigi tɔgɔ fɔtɔ, tɔgɔ fɔtɔ i na salla kan, o kɛra kira ni nabi ɲumanw ye. Mais mɔgɔ wɛrɛ, wagati ni wagati, i bɛ se k'a fɔ allahumma salli ala fulana ou bien ala ali fulana. U b'a delila kɛ nin de ye ko tuma min nin n'a ka jaka nana, ko ciden ko allahumma salli ala ali Abi Awfa, ko Ala, i ka salli Abi Awfa dunkew kan. Wa inna salataka sakanu lahum, e ka duwawu ye hakilisigi de ye muminuw ma. Ni e ciden ye duwawu kɛ mɔgɔ min ye, o ye hakilisigi de ye ka taa tigi ma. Wallahu samiyun li du'aika, ayiwa, Ala ye meli masa de ye, i bɛ duwawu min kɛ, Ala b'a mɛn. Alimu biman yastahiqu zalika minka wa man huwa ahlu lahu, ayiwa, mɔgɔ min ni e ka duwawu fana ka kan, ani mɔgɔ min ka kan n'i ka duwawu ye, mɔgɔ min y'i ka duwawu don kɛ, Ala b'o fana dɔn. Mɔgɔ min ni e kan ka duwawu k'a ye, mɔgɔ min ye e ka duwawu dun kɛ, Ala b'o fana dɔn. Ahan. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم؟ ألم يعلموا، Ala ko yala olu ma dɔn wa? Haja تهييج إلى التوبة وصدقة، اللتين كل منهما يحط الذنوب. Nin ye mun ye? Nin ye ka hadamaden lasu, ka lasu ka taa tuubu ma ani sarakati bɔ. Nin fila bɛɛ, tuubu ni sarakati bɔ, ninnu ye sababu fila de ye n'u bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden ka junubu yafa. Tuubu ye sababu de ye n'a bɛ hadamaden ka junubu yafa, sarakati bɔ fana ye sababu de ye n'a bɛ hadamaden ka junubu yafa. Ala ko ألم يعلموا, yala ninnu tigiw ma dɔn wa? أن الله هو يقبل التوبة عن عباده, yala olu ma dɔn ko Ala de b'a ka jɔnw ka tuubu minɛ wa? Yala olu ma dɔn ko Ala y'a ka jɔnw ka tuubu minɛbaga de ye wa? ويأخذ الصدقات, yala olu ma dɔn wa ko Ala bɛ hadamaden ka jaka, n'i y'a bɔ ni Ala ye, Ala b'a minɛ, n'i ye sarakati bɔ ni Ala ye, Ala b'a minɛ? Yala olu ma nin dɔn wa? O de y'a to ciden ko ومن تصدق بصدقة من كسب حلال, a ko ni mɔgɔ min ye sarakati bɔ, sarakati bɔra nafolo halalalama de la, فإن الله تعالى يتقبلها بيمينه, Ala b'a minɛ n'a kinin de, فيربيها لصاحبها, Ala b'a a bugu a tigi ye, كما تصير حتى تصير تمرة مثل أحد, fo tamaro kisɛ kelen, Ala b'a bugu ye k'a caya ye fo a bɛ kɛ komi Hudu kulu ɲɔgɔn na. كما جاء بذلك الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, komi hadisa nan'o la cogo min ka bɔ ciden bolo, hadisa in bɛ Bukari kɔnɔ. وأن الله, yala olu maa dɔn wa ko Ala هو التواب, Ala de ye tuubu minɛbaga ye n'a b'a ka jɔn ka tuubu minɛ, الرحيم, yala olu maa dɔn wa ko Ala de ye hinɛ masa ye wa? Donc nin ye de k'ala su ka taa tuubu ma, k'ala su ka taa sarakati bɔ ma. Tuubu bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw ka junubu yafa, sarakati bɔ fana bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw ka junubu yafa. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم, فينبئكم بما كنتم تعملون. قل ممرفوية اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. أي بارك مؤمنين أي بارك. قال مجاهد هذا وعيد يعني من الله تعالى للمخالفين أوامره. مجاهد كل يكن كريمة ده كتم مغوما مغوم على كان يمركن سوسو بأن آمالهم ستعرض عليه تبارك وتعالى وعلى رسوله صلى الله عليه وسلم وعلى المؤمنين. ko aye baara kɛ a bɛ baara baara kɛ ko a ka baaraw bɛ yira Ala la, a ka baaraw Ala b'u yira ciden na, Ala b'a ka baaraw bange mu'miniw ye. Wa haja ka'inu la mahalata yawm al-qiyamah. Awa ko nin fana bɛ kɛ kiyama don, kuma t'o la yɛrɛ. Kiyama don ni mɔgɔ min ye Ala sɔsɔ, i ye Ala sɔsɔ min kɛ, Ala b'i ka Ala sɔsɔ ye kiyama kɛnɛ kan, ciden b'a ye, mu'miniw b'a ye, u b'i ka Ala sɔsɔ ye. Kama qala a ko nin bɛ komi ni Ala ko yawma iz tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Yawma al-qiyamah don a bɛɛ bɛ jɔ Ala ɲɛkɔrɔ, a bɛɛ bɛ yira Ala la, dogofɛn si tɛ dogo ye o don. Aya wɛrɛ kɔnɔ Ala ko yawma tubla sarairu, a ko yawma al-qiyamah don gundonna fɛn bɛɛ bɛ bange. Fɛn o fɛn tun bɛ diɲɛ la gundow de danfɛnw ye, lahara bɛɛ bɛ bila kɛnɛ kan. Gundo fɛn bɛɛ bɛ bila kɛnɛ kan kiyama kɛnɛ kan. Wa husila ma fi sudur, fɛn o fɛn bɛ dusukun kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ n'a dogolen don ya danfɛnw t'a dɔn, kiyama la b'a bɛ bɔ. Fɛn fɛn dogolen tun bɛ dusukun kɔnɔ a bɛ bɔ kiyama kɛnɛ kan. وقد يجهره الله وقد يجهر الله تعالى ذلك للناس في الدنيا. أو ابن كثير قال بس كادو يري بانغي هذا ما دون يجيا كونو يري مغو بارا جوغو دو بي يري هر جيا كونو الله بس كا مغو دو مالويا كي كا بارا جوغو دو بانغي مغو يكو بوا كلاما كي لبو كي وايبا. نكو ابن رجب بانا تكا كتابو كونو جامع العلوم والحكم ko cɛ dɔ tun bɛ u b'a fɔ Habibu, mɔgɔ de tun don, a tun bɛ iriba baara de la, mɛ mɔgɔ t'a kalama, a b'a dogo de, a b'a dogo de. Ko don dɔ la a bɔra a ka so kɔnɔ ko a bɛ taa a ka baara yɔrɔ la, denmisɛnninw b'a kɛ ka tulonkɛ kɛ bɔlɔn kɔnɔ, a tɛmɛtɔ u ko Habibu riba dunna filɛ, Habibu riba dunna filɛ. A sagɛrɛ ka taa a ka so kɔnɔ ko n tigi Ala, ne bi n ka iriba baara min na, i ye lebu fo ka taa a yira denmisɛnninw la, awa n tigi Ala, n kelen ni kelen cɛ, n bɛ ayiwa tuubi ka taa e Ala ma, yiriba baara n y'a dabila. Ko tuma min a ye nin tuubi ka ye yiriba dabila, ko don dɔ la tɛmɛtɔ bɔlɔn na dɔrɔn denmisɛnninw bɛ ayiwa ko a ye sabali, a ye sabali, a ye sabali, yiriba ayiwa min ye ayiwa Habibu Ala batola a b'a kɛ ka tɛmɛ, Habibu Ala ka jɔn ɲuman a b'a kɛ ka tɛmɛ. Jaamiul ulumi wal hikam li Ibn Rajaba. Hadamadenw baaraw dɔ bɛ depuis diɲɛ kɔnɔ, i bɛ baara dɔ kɛ dogo la, mɔgɔ t'a kalama yɛrɛ, Ala bɛ se k'i lebu. A bɛ lebu ka bange mɔgɔw ye ka mɔgɔw bɔ a kalama. A nana Bukhari kɔnɔ an ba Aisatu qalat Aisatu radiyallahu anha idha a'jabaka husnu amali imri muslim, ko an ba Aisatu ko ni ko silama n'a ka baara ɲuman dɔ y'i kɔntan, faqul i'malu, e k'a fɔ dɔrɔn ko a ye baara kɛ, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Nin fɔ a tigi ye ko aw ka baara kɛ, Ala b'a ka baaraw ye, ciden b'a ye, mu'miniw b'a ye. A nana Anasi bolo ko Ala ka ciden kisi ni nɛɛma b'a kan, qala ciden ko la alaykum allan ta'jabu bi ahadi hatta tanzuru bima yaqtamu lahu. Ko ciden ko a kana kabako mɔgɔ la, a kana ɲaga mɔgɔ la dɛ, fo a ka tigi makɔnɔ fɔlɔ, a k'a ka laban ɲɛ ye, a k'a ka laban de ɲɛ fɔlɔ. Ala b'a ka ko laban cogo min, fo a ka mɔgɔ laban de ye fɔlɔ, mɛ a kana kabako ka ɲaga mɔgɔ si ka baara la, fo a k'a ka laban de ye fɔlɔ. Fa inna al-amila ya'malu jamanan min umurihi wa burhata min daharihi. Ciden ko hadamaden bɛ se ka wagati dɔ kɛ, ou bien i ka diɲɛ wagati dɔ i b'a kɛ baara la, bi amalin salih, i b'a kɛ baara ɲuman la. Law mata alayhi dakhala al-jannata, ni tun sara o kan i bɛ don aljanna kɔnɔ. Mɔgɔ bɛ wagati jan kɛ si la, ou bien i b'i ka diɲɛ wagati jan dɔ kɛ ka baara ɲuman kɛ, ni tun sara o wagati i bɛ don aljanna kɔnɔ. Summa yatahawwalu, mais o kɔfɛ e ka si laban i bɛna yɛlɛma, fa ya'malu amalan sayyi'a, i bɛ taa baara jugu kɛ. Mɔgɔ dɔ bɛ se ka si kɔnɔ, bɛ se ka wagati jan kɛ baara ɲuman kɛli la, n'a tun sara o baara ɲuman kan dɔrɔn tun bɛ don alijanna kɔnɔ, mais a si laban a bɛna baara jugu kɛ. Wa inna li abuda, ciden ko jɔn dɔ fana bɛ yen, la ya'mal alburhata min dahari bi amali sayyi, a bɛ wagati kɛ a ka diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ a bɛ baara jugu kɛ, law mata alayhi dakhala an-nar, n'o wagati o baara jugu kɛ wagati n'a tun sara dɔrɔn a bɛ taa tasuma kɔnɔ. Summa yatahawwalu fa ya'malu amalan saliha, mais o kɔfɛ a ka si laban a bɛ yɛlɛma ka baara ɲuman kɛ. Wa idha arada Allahu bi abdihi khayra asta'malahu qabla mawtihi. Ciden ko ni Ala ye hɛrɛ laɲini ni a ka jɔn ye, sani ka sa a b'i ka lahala de ɲa, sani ka sa i ka ewa saya ɲɛkɔrɔ dɔɔni, Ala b'i baara ɲɔgɔnya ni ɲuman de ye. Qalu ya rasulallah wa kayfa yasta'milahu, u ko Ala bɛ a jɔn a b'a baara ɲɔgɔnya cogo di saya ɲɛ? Qala yuwaffiquhu li amali salihin summa yuqbiduhu alayhi. A ko a b'a ka jɔn bɛ baara ɲuman kɛli de la, n'a ye baara ɲuman kɛ dɔrɔn a b'a ni minɛ, a b'a faga. O de ko a bɛ baara ɲɔgɔnya n'i ka si laban ye. Wagati ma se wa? An bɛ Ala deli, Ala ka an ka baaraw, an fana ka wagati labanw, Ala ka an bila baara ɲumanw kan, k'an sa o kan. An bɛ yɔrɔ min na munasaba, an jɛ ɲɔgɔn min filɛ nin ye, an bɛ hɛrɛ jigin a ye, la nujaki ala Allahi ahada. A ka si laban Ala fule ka nin k'a ye ten, ka nɔgɔya k'a ye, ka nin yɔrɔ ta k'a di, ko Ala ka so ka jɔ a kɔnɔ, a ye na tawhidi fɔ a kɔnɔ cogo min ka d'aw ye. An b'a jigin Ala y'a kanu a si laban komi ciden ye ni hadisa min fɔ, an bɛ o jigin n'a ye. Ciden ye hadisa min fɔ, an bɛ min jigin n'a ye. A ko ni Ala y'a ka jɔ in kanu, a bɛ baara ɲɔgɔnya i si laban dɛ. U ko Ala bɛ baara ɲɔgɔnya i si laban cogo di? A ko a b'i bɛn sawaba de ma, i bɛ baara ɲuman kɛ, baara ɲuman kɛra dɔrɔn a b'i faga o kan. Ala k'o k'a ye. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة التوبة آية 8. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye tarata su ye, hijiriya 1443, shahru rabiu sani, Min ye hijira san kalo naaninan, bi su in ye o 11nan de. Miladi nasaraw ka jate 2021 san kalo 11nan, bi su in ye o 16nan ye. N bɛ Dawudabugu Masjid Razaku, an b'o kɔnɔ. A'udhu billahi minash shaitani rajim. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. Ala ko mɔgɔ fɔlɔ minnu ye limaniya ta muhajirinaw la ani ansaru, walladina tabauhum bi ihsan, ani mɔgɔ minnu tugura ninnu kɔ, muhajirinaw la ansaru kɔ ni ɲuman ye, bi itigani maana muhajirinaw la ansaru ye baara kɛ cogo min, u fana ye o baara cogo de kɛ. Bihisani kɔrɔ ye mun ye? Minnu tugura muhajirinaw la ansaru kɔ, minnu tugura sebaw kɔ, fili itigadi wal aqwali wal amali talaban limaradatillahi subhanahu wa ta'ala, minnu tugura sebaw kɔ aqida la ani kuma fɔtaw ani baara kɛcogo. Walladina tabau bihisani kɔrɔ ye nin de: minnu tugura sebaw kɔ aqidaw la, u ka aqidaw la ani kumaw la ani baara cogow la, ka Ala jati ɲini n'o ye, ninnu tigilamɔgɔ, aradiyallahu anhum, Ala yɛrɛ jɛra jɛnna ninnu kɔrɔ, waradu anhu, olu fana jɛra Ala kɔrɔ. Ala ye sara min d'u ma, nisɔndiyara n'a ye. Wa adda lahum jannat, Ala ye alijanna de bila ninnu ye, tejiri tahataha al-anharu, alijanna min a yiri n'a ka sankancɛw kɔrɔ ni kow bɛ boli u kɔrɔ, ji ko ani di ko ani nɔnɔ ko ani dolo ko, khalidina fiha abadan, u bɛ duumɛ alijanna in kɔnɔ abada, u tɛ bɔ. Zalika alfawzu alazim, nin de sara ye, sara min ka bon kosɛbɛ. Tuma Bun Kasiri ye nin aya kala ten, a ko yukhbiru ta'ala an iridahu an sabiqina min almuhajirin wal ansar, ko Ala b'a kɛ kan kibaruya, masa min kɔrɔtalen don, ko ale Ala jɛna ka nisɔndiya muhajirina fɔlɔw ale ansaruw kɔrɔ, wa tabi'ina lahum bi ihsani, ani mɔgɔ mɔgɔ tugura ninnu kɔ ni ɲuman ye fo ka taa kiyama. U tuguru k'u ka akida la, u tuguru k'u ka kumakanw la, i tuguru k'u ka kɛwale la. Jɛn bɛ